Parti politiku ani jɛkulu n'an ko mun ma ko organisation de la société civile olu kɔni ma se ka bɛnkan sɔrɔ mun ye u ka maa suwanditaw ye minnu kan ka taa autorité indépendante de gestion des élections la n'o ye kulu ye mun bɛ kalafili kow ka olu ɲɛnabɔ o de la sa minisiriso min ɲɛsinen don kalafili koɲɛw ma n'o minisiri ye colonel Abdoulaye Mayiga ye ale kɔni y'a ŋaniya ta mun ye o maa ninnu olu suwandi cogo ye o de ye ka tirage au sort ka o organiser o tirage au sort o ye mun ye o de ye maa minnu n'u b'a fɛ ka don nin kulu kofɔli nin kɔnɔ ka olu ka sɛbɛnw ka u tɔgɔw ka u tigɛ k'u bila nbalan kɔnɔ o ka ta o la sa maa minnu tɔgɔ na bɔ o la olu kɔni olu na taa nin yɔrɔ kofɔlen na Haruna Sisoko parti min tɔgɔ ko FUDEC ale ye o ɲama ye ale tɔgɔ kɔni taara nin baara ninnu senfɛ minnu kɛra kunu Centre international de conférence de Bamako la an k'a lamɛn. Ne kɔni bolo an ka bɛnbaliya an parti an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ o de y'a to minisiri ye nin ŋaniya in ta ka baaraw kɛ nin cogoya in na ne kɔni nisɔndiyalen don bi sabula maa minnu tɔgɔ taara ka bɔ nbalan kɔnɔ ne sen yera o la. Ni baara kofɔlen in parti 75 ani organisation de la société civile 11 olu de sen yera a la maa 8 o de suwandira parti politiku la ka maa 6 ko o suwandi société civile la nka baaraw kuncɛtɔ maa 4 o de kan ka mara mun bɛna kɛ parti politiki maaw ka lasigidenw ye maa 3 o bɛ kɛ société civile maaw ka lasigiden ye ni yɔrɔ kofɔlen in na Seku Kulibali ale kɔni fana suwandira ale ye kitaka ye an k'ale lamɛn. Kila min bɛ na fɔlɔ o ye président fo fɔlɔ ani administration territoriale mun ye ni organiser hakilina filanan ye min ye parce que n'i y'a ye an nana ka nin kɛ jɛlenya la tali kɛra jɛlenya la o b'a yira k'a fɔ an mun taara an fana kan ka baara kɛ jɛlenya la donc an b'a a yira fasoden bɛɛ la k'a fɔ ko nin ye Mali kura taabolo dɔ de ye parce que ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ jɛkulu min bɛ sigi élection ko kama Mali la ni ɲɔgɔnna ma deli ka k'a la fɔlɔ k'a fɔ ko mɔgɔw ka taa nin cogo la jɛlenya la bɛɛ sigilen ɲɛna a ma deli fo ka kɛ donc hakilina min bɛ la sisan ka ɲɛsin jamana kɔnɔden bɛɛ ma an ka jɛ kɛ kelen ye k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a fɔ an mun taara an nana an fana bɛna kana kɛ jɛlenya la walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya cogo min na k'a fɔ fɛn mun tɛmɛna ka kɔrɔ o ɲɔgɔnna kana kɛ bilen o de kama nin tirage in kɛra nin cogo la tɛ jɛlenya la. Parti belebele caman bɛ yen i n'a fɔ ADEMA olu ma sɔn u sen ka ye nin baara kofɔlen in na sabula sariya sɛbɛn min n'o bɛ kalafiliw k'olu ɲɛnabɔ o y'a yira k'a fɔ nin sugandili a kan ka kɛ parti maaw yɛrɛ de fɛ ani organisation de la société civile maaw yɛrɛ fɛ Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako.